ni denmisɛnnin ninnu ne b'a yir'u la bi n ko ninnu u tɛ foyi dɔn quoi an bɛ bɔ ni sira o sira ye n bɛ sira wɛrɛ yira aw la quoi Karagi tɛ yan jinɛ bɛ mun na ye ayi madame de don ne ka man mɛn e b'a fɔ kuruten bi yan kuruten bi aw de bɛ ne balo wa aw sigi ni fɔ n k'a yira aw la ko Sumala ba ye ne yɛrɛ de tɛmɛ k'i sigi ka bɔ yen walima i bɛ dɔ wɛrɛ nɔfɛ yan n'i bɛ dɔ wɛrɛ nɔfɛ o fɔ n ye dɔrɔn an n'an sigi sa sinon tuna yɛrɛ misi bi kɔni aw bɛ ne faga soit ne b'aw faga ne tɛ blague o ɲuman ye sisan a bɛ kuma an ka taa bi ma na ni livre ye kaye de bɛ yan a' ye wuli aw ka tableau ta sisan nɔ bi ye don min aw ka date sɛbɛn an k'a daminɛ joona cɛ ma fi ɲɛna misi ka nin position ma ɲinɛ ne dɔrɔn ma bɔ misi dɔ la e bɛ sur e bɛ lahara sura min bɛ lahara cɛ wuli an ka tableau dɔ si fɔlɔ an ka continuer n ka cɛ an ka tableau dɔ si nin to ma nin an ka tableau dɔ si monsieur le monsieur i jɔ dɛ bon ye si a bɔ k'i ka bɔ i b'a bɔ an bɛ tableau dɔ si nin na bɔ monsieur an fana bɔ san ka ca dɛ da monsieur i ko k'i bɛ du dɔn an bɛ du dɔn n'i ko k'i yɛlɛma bolo ka jan an fana yɛlɛma bolo ka e jan tɛ fɛ ka bɔ a bɔ e tɛ fɛ ka bɔ dɛ ala bɛ kira n'i tɛ fɛ ka bɔ dɛ marifa jigin ka bɔ ayi ka marifa jigin i jɛngɛ i cɛ ka bɔ yen tableau dɔ si n'a ye monsieur monsieur fɛnɛ mɛnna an ka ten dɛ bi kɔni an fana b'a yɛrɛ la ko Sumala ba ye nɛgɛ kulusi d'a ma e fanga ko kɛ cogo di sisan ne ja don ne jiginna an bɛ kuru continuer wa ou bien an b'a kɛ cogo di walayi bilayi bi kuru tɛ yen nɔ a bɛɛ sisan pɛrɛn de wolo bila cɛ bi kuru tɛ yen nɔ ne nana dɔrɔn an bɛna foli de bila aw la ka taa o de filɛ ka kɛ ne bolo nin ye a bila kɛ a bila ka bɔ yan a bila i y'a bila ka bɔ yan e t'a mɛn bon tile fila an tɛ fɛ k'i yan tile fila n'an fa ye wele fɛn bɛɛ ko an ye nin kɛ ayi abada n'i y'a fɔ an fa fo k'i sɛ ta se ko n t'a fɔ walayi a bɛɛ ni dugu bɛ kɛ a bɛɛ ni san pɛrɛn de ni n y'a fɔ a ye a bila a kana na k'i sɔrɔ a bila e k'a bila o mamu de kɛra taa bɔ a bila i ka samara i ka samara ta ka bɔ yen ka samara ta a bila a tɛ da i ye nin kɛ fo k'i sa don da sen fila taa bɔ yan i bɛ k'i jɔ dɛ Karagi ka cɛ an yɛlɛma bolo ka kɛ dɛ n bɛna mun f'i ɲɛna wayi sisan an bɛ mun ɲa an bɛ don an bɛ taa an da an b'a kɛ ko foyi ma bɔ jango kɛrɛ i y'a faamuya mɛ an ka ci n'a y'a fɔ dun cɛ baba to ne ma ni baba ye ɲɔgɔn faamuya o kuma ye buru ta dɛ